an b'a fɛ ka kuma dɔɔni fɛn dɔ kan san'an ka don fɛn in kɔnɔ. Sheikh Salih Fawzani a ko afdahu ahal al-bid'ah ولا تلتفتوا للذين يقولون اتركوا الردود شرح السنة لبربهاري. Sheikh Salih Fawzani ko akwai bidiya mɔgɔw lamaloya a kana ko lajɛ mɔgɔw ka kumaw la mɔgɔ minnu b'a fɛ fɔ ko a ye araduw to yen a kana ko lajɛw la a ye bidiya mɔgɔw lamaloya. Muqbil Alwadi a ko as-salafi la yabiu sunnat ولا يبيع الدعوة ولو أتى ما أتى فهي أفضل من المال وأفضل من نسب وأفضل من كل شيء. مقبل وادي يكو سنة كرم وبادو أتنبيه ماني أكو السلفين مغمين السلفية أكو أتي سنة فيري سلفي تي سنة فيري salafi te dawa fere ni ye fɛn o fɛn d'a ma. Salafiya a kawusa nafolo ye a ko a kawusa danbe ye a kawusa fɛn bɛɛ. Nin ye ɲɛbila ye n balimaw ko min an b'a fɔ n balimaw ko min ye diɲɛ bɛɛ labɔ sisan ka diɲɛ bɛɛ sɔrɔ fo ala hinana jamana kelen kelen minnu ma n'a tɛ kɛ olu fɛ kɛnɛ kan hali n'i b'a kɛ i b'a kɛ ka so kɔnɔ dɔgɔ la mais i tɛ se ka kɛ kɛnɛ kan min ye saudiya ye o ye ko jumɛn ye mawulidi balima ni mawulidi min filɛ nin ye laysa alayhi dalilun min nahiyati tarikhiya wala min nahiyati shar'iyya. Ni mawulidi min filɛ nin ye dalila t'a la taarikhu sira la dalila t'a la silamɛya sariya la. Taarikhu sira ciden ka wololi arabiul awwali kɔnɔ sɔsɔli b'a la kuma 7 ɲɔgɔnna de b'a la. Dɔw ko ciden bangena arabiul awwalu tile 2nan de kuma 2nantigi olu ko ciden bangena arabiul awwali 8nan kuma 3nantigi ko ciden bangera arabiul awwali 10nan kuma 4nantigi olu ko ciden bangela arabiul awwali 12nan kuma 5nantigi ko ciden bangela arabiul awwali 9nan. Ninye a bangera arabiul awwali ka don jumana nin kuma 5 bo ola na an bora o yoro la a bange kalondo do ko ciden bangena sungalo de ramadan do ko ciden bangena fi sahari safar ko safaru kalodo do ko ciden bangena rajabare ciden yere bangeli don yere fola na akalo yere folo ni sosoli de bala tarihu tigu bolo folo bo lesribe ni nawa tarihu da lesribe ni nawa kasor mubariku kafuri ani tarihu tigi do ulu ko segeli bolo ka ulu bolo ka haqiqa soro ko ciden bangena arabil awwal konontonna de o don ko de yato doni ke ba ko tarihu yere famfela la folo ciden ka mawlidu min fulani delilani lesri tala yere tarihu yere la folo sosoli bala nambora o yoro la sharia fanala delilate ni mawlidi la delilate mawlida sharia fanala ciden ma mawludu fo mawludu ma ke anyana kas aya sabati ama mawlidi ke sebo ma mawlidi ke utado tabino ma mawlidi ke utado tabina na mawlidi tado bal majhabin nani tigin Abu Hanifa Maliki Shafai Ahmad ibn Hanbal ute mawludu do dina kono yere mawludu ma do dina la unyana
ciden fana ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa radd ako ni mogo ni ewa Bukhari ne Muslim kono kon ni dina min fulen ni mogo yo ko kura do ala min ta kono ciden ko ka bara be sakima في رواية مسلم من عمل عملا ليس له أمرنا فهو رد مسلم كان نشوف دولا نمو يبارك نندينا كنو ko ale cide min yamra ni minye koy ka bara be sagima Allah rabbaraji taala ciden ko iyyakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'an wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar ciden ko mbawma ko kura waya yire so kroshi ko kura madina la ko kura be bidia be fili be tasuma de ko ala ko qur'ana kono al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-dina ciden ka hiju laba ka jolen to arafa ala ko bi aka dina dafawiye nyin kan nema timme auka njenna ni islam ad-dina ko ke dinai imamuna malik ko rahimahullah man lam yakun yawma dina falan yakun al-yawma dina malik ko ni aya jigido min tunte dina kuna ko bi o te sega ke dinai mawlidi te se ka ke dina doya te se ka ke batoya te se ka ke ciden kanu yefo kata janwuli bidiya haramu dalila taala siramiya sariyala don folo ye mawdudu do dina ko mawdudu do na dina ko wakati juma al-qarni ar-rabi' al-hijri hijriya sankeme nanina parce que hijra sankeme saba imbe keme saba mugon hijira keme saba muga site mauludi do ciden kulu fana de ma khairun nasi qarani summa alladhina yulunahum ako ale kam mantun kan nyumaw ya ale ka jamande shebo ko ko fe munun tugulem bula tabina ko ko fe munun tugulem tabina nin jama kulu saba de nyana mayra san keme saba na nunte mauludu do na dina kono hijira san keme nanina don nyado sunna mugo mado silama nyuma mado ali ubaydiyuna li fatimiyina jama shiyaw ubafu shiya munu mal ubaydiyuna nu yudambi kata ciden de muso fatuma ma galonka ulude maulidi do dina kono hijira sanke menani na shiyaw yala silama nyuma ebe ciden de nomina kawbakare nomina kawmarude nomina ka usmana de nomina kali de nomina ba kasebo tomni ube ebe to shiyawde ko shiyawde ye maulidi do dina kono hijra sanke menani na asa misra ayasor misra ulude be kiri ke misra ka misra buboro uye maulidu woro de do dina kono asa ciden ka maulidi Ali ibn Abi Talib ka maulidi Fatima ka maulidi Ali Hasan ka maulidi Husaini ka maulidi ani masake min tumbe ka maulidi yenni maulidi woro de kiriye adon hijra sanke menanina me kanyaga ka jense jinya ka bo kalama o yede malikul mujaffaru abu shahid kunkuburi sultani irbili iraq hijira san keme wolon fulanna ale de ye jama fara nyogon ka kanna fulu ni dumuni ba finance min te se ka do hakila ka jense ginya ka bo kalama hijira san keme wolon fulanna awa mawludu don jogo fule dina la silama nyuma ma do shia de ya do silama nyuma ma chari fana masake de ya chari ka ginya bo kalama abu shaidu kunkuburi donc maulidi don jogo fule dina la o maulidi mo do be kulu ba ke ciden kanu de kama qur'an aya do be o ye basatiliye ka peselike ala qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum suratu ali imran kono ni aya ye fembe ba ni mo min be maulidi ke koy ba ke ciden kanu de kama ala ko qur'an kono ko ciden ka fawuye mo min baka ko nebe maulidi ke ala kanu de kama nebe maulidi ke ciden kanu de kama
ala ko ciden ka foye koy ka tugu ciden ko na be ala de fe abake ala ko de abake ala kamade ala nyini de ala ko de do aye tugu ciden de ko ciden kanu yode de ala kanu yode na utugura ciden ko au ka ala kanu te de ala de ba u kanu shi sabaka junubu yafa donc min ba ke ni ciden kanu de an ba tigi nyinin ka ebe ciden kanu ka bakari bo ebe ciden kanu ka usmana bo ebe ciden kanu ka umaru bo ebe ciden kanu ka ali ibn abi talib bo ebe ciden kanu ka sebo tobo uye maulidi kewa imam maulidi kewa maulidi te ciden kanu ye maulidi ye bidiya ye maulidi ye filibantiya balmo aw do be maulidi do ba fo ko depuis an wolola an koni ka yoro la nya soro mawlu ye domba de wu bolo mo te se ko bonne da o be na sunna mo me mo be sunna mo me an fana ba fi ye depuis e ma wola be kitabu kono ko karni sabama mawludu ke ko bidiado no kadi e fana no mande fana bo fo depuis e fana ma wolo depuis an ma wolo an nya soro kitabu sahale un kono karni sabate mawludi do mewa alimami nani inte mawlidi do dina ye bidia do haramu do depuis fana ma wolo be kitabu kono awa mawludu do fana bafo ko ni yere sigira ika misiri kono ka qur'ana kala ka ciren ka tarihu kala ube sigira ka sokono ko basi tola ke cogo nyumante mawlidi la ambo tigi jabino yede ke cogo nyumante mawlidi la mawlidi ke cogo be bidia imam na maliki ko yoro fana la أكون من أحدث في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد جامعنا محمد قد خان رسالة أكون مغو يبديا دو تاكا دو دينا كنو أي رنيانا كون يبديا نيوما دي أكو أي لا هلا يا إيرا إكو محمد يجامفانتي دي چيدنيا من ديرا ماما دفا كي چوغو نيوما تماودي لده أچوغو يبديا أو دو بي مولدي kereciw be isa take an fana be an kan nabi nyuma take do kam mawlidu fana yenni ya lambi nyini ka folo eska kereciw be ewa 30 min ka be isa ka dina la folo ata kono kerece nyuma nyere bado ko 30 te isa ka dina kono asore lara kono de aha ata kono hari na sabatira kono isa ka dina yan ka dina ya an ka sariya de nana ka sariya be tushe aw amba fo e fana ma ciden ko man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum ni e ya kede kun nasaraw be sattake fana be ciden take awa ala ko ni e ciden ko ni yere bonko nyogonya mo munuma ko ye wulu doyede ni e fana ye maulidi ke ode kama ye nasaray ciden yo ode yira e fana la donc ni fana te maulidi la daga awa mbal maulidi keli mogo si kana mogo deme mawlidi ka nafolo financé ube ka faru ka dumuni dunina kina i ka nafolo do mawlidi ye bidiya de haramu de do ki ka nafolo financé ala ye haramu ke parce que ye bidiya deme ye haramu deme i donna aya kono wala taawanu ala al ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubuni ya dala de ni mogo ba kan nafolo financé mawlidi da haramu do i kan nafolo tilalila fu a cinyana fu ewa ilankolo mabo fana de ini junubu de bebo iye bidiya deme iye haramu deme ikan nafolo don yoro manye la garala bi nyinin kan nafolo ina awa kantigeli fe munumbe kantige mawlidi la sogo munumbe faka mawlidi dumunu be tumi mawlidi la akanu do haramu do Cheikh Salih Fawjani nyinin kara baga munumbe kantige mawlidi la wulu duni do dumunu munumbe to duni do uduni daga raba kolla ako maulidi ya bidiya de maulidi ya haramu de kantigeli femmin kantigira haramu koso dumunu min tugira haramu koso o duni haram akanadu uduni ya haramu de akonna yu du ni yu ka dumunu du uyu ka sogo du ifara luka
Sheikh Salih Fawjani yo fatawa ke Abdul Muhsin Abadi yo fatawa ke haramu do kaddu Sheikh Abdallah Bumbaji nin karanni na ukaddu muni duni ako kantigeli fe kantigeli nu ya kantige maulida ko ciden bonya de koso ko ye shirku yere ako ye jifay kantigeli fe kantigera de maulidi ke baga maulidi tigide bonya koso kantigeli nu kantigeli ke ciden de ka bonya koso kantigeli kera fe ngore minti alai ako ye shirku yere menna ya so yo kantigeni dumunu de shirku to o yoro la make shirku yoro la ko me kanadu ikanu faruka ka dude donc ambe min fo o yoro la o yo fanaye bal man nan bore jamana wuluta fo ko lube majabi maliki de la maliki yere konite maulidi do parce que man wutilela an ko maulidi do na dina kuno hijra sanke menani de maliki tado mais maliki gan kam munu karamogo ba munun tumbe maliki kam majabila ni maulidi do na dina la wunyana uye mu fo afolo ye jumaye wo ba fo taju dini al-fakahani al-maliki taju dini al-fakahani al-maliki ale fatura hijra sanke me wolon fula ani bisaba ani nani ni nyebbi koy ale ko لا أعلم لهذا المولد أصلا في كتاب ولا في سنة إني مالك كان كده كوني مولدي كو أليت دليلا لسري دوني مولد القرآن كنو كو أليت لسري دوني مولد السنة كنو ولا ينقل أمله أن أحد من علماء الأمة أو كوني مولدي كو أو الدليل متى دوني كبغى شيبولو دوني كبغى منونت من أمانتولا الذين هم قدوتنا في الدين دوني كبغى منون أنكن نوبلا أنكن نومنا بغى ينامبو نومنا كو أليتو دوني كبغى شيدو مني أدلك مولود فمويل المتمشكون بآثار المتقدمين دوني كبغى منون تمنا ولو فنانيه نو يو كان نومنا كو أليم تا أدوني كبغى شيدو نوننا كو مني مولود كفو ako bal huwa bid'atun ako mauludu fulede bid'a de do ahaddathul battaluna fugariu de ye mauludu do dina ko fugariu wa sahawatu nafs anin dungo tigiu itana bihil akaluna ko dumuni kana o fana yu yere sugulana dumuni kana o fana yu yere sugulana taju dini fakahani de nin fo maliki gan kado har kuma in boyoro bambulo asabele me wakati tabo nambore maliki gan kaw kuma doye munye qala abu ishaqa ibrahim ibn musa satibiyu imamu satibiyu maliki gan kado ale fatura hijra keme wolo fulani bi kononto ako iqamatul mawlidi ala wasf al mahudi bayna an-nas bid'atu akum mawludi keli abin mugu cela cogo mi sisa nuba ke mauludu ke cogo mi sisa ako bidiyado muhaddasatu ko kurado wa kullu bid'atu dalalatu ako bidiya be fana fili bidiya nyumante ako bidiya be fili wal infaqu ala iqamati al bid'atu la yajuz aw akum mugu fana ka ina kan nafulu fana nafaqati bidiya kelila ako te daga mariki gan kada fulun ne de satibi ako kai kan na fulun na fakati maulidi kelila ko ate daga imamu na sabiti satibi maliki gan kada do ani jongore maliki gan kada fana abdullah ibn al-hajj maliki aka kitabu to ko madigal abdullah ibn al-hajj maliki nim fana maliki gan kada ako ومن جملة ما أحدثوه من البدع أكو أبي فين بدع منو كوكرا منو أني بدع منو نمو يودو دينا لا أكو أبو كونو أبو أو بدع كونو ما اعتقاداتهم أن ذلك من أكبر العبادة كسر أبو بلوفنا كبتو بددو وأجهر شائر ما يفعلونه wajaharu sha'ir abu bolo fana ko alaka bato tamanche wala alaka bato tamanche bangalinde do bolo ko bu bolo ko ye jumaye
ma yafalunahu fi shahr rabiul awwal ko be minke arabil awwal ka kaloda min al mawlid da wa gharihi tawa ala bid'i wa muharramat akunni mawlidi ko bid'u chaman de ba ko ni haramu chama wal muharramatin jamma kunni mawlidi min abu bolode ko dina do de na abu bolode ko dina ka jose mbangalen do de do o bolode ka ke komi batode akonni mawlidu min fuli bolote no ba fi akarabil awwalila ako bidiya chaman de ba kono ni haramu chaman de faralen ba nyon ka kono ninye ibn hajil maliki marki an ka dobe abdullahi al-maqafir al-maliki aliko chogodi ako laylatul mawlid lam yakunu salafu salihun yastami'una fiha ko ciden ka mawlidi su ko sarfu salu tunte faranyogon ka ala tunte faranyogon ka ala li ibadati kabatoke wala yafaluna fiha jiyaratu ala sha'ir layali sana jiyadatu ala sha'ir layali sana ku tunte foike akono kateme santo su touka mana sarafu san kono su to ani mawludu su bede tunye kelenyo golo ako wal khairu kulluhu ko herabe fi itibai mani salafa herabe be mo munun temenanye salafu salihu tu nyogonya ko herabe bodela fal istima'u fi tilka al-laylati laysa bi matlubi shar'a ko mo be fara nyogonya minke mawludu sula ko anyini ninte sariala bal yumaru bi tarkihi ako abila ambe mo nya mariyaw ka toede almiyaru almaaribu alifana nin foka kitabu kuno awan balmu maliki ganka chamande kuma naka me anye maliki ganka munun ka kuma tomo ka fawuye maulidi ko la fule nube fengo fenfo maliki tado maliki kama jafi mo nyuma shima rekoni awa do fana ba fo konni ko sugu ko sosoli bala ngalo ijma'ul ulama ijma'ul umma doni ke baga be benemba ka mauludi ya bidiya mauludi ya haramu ye nu ko ijma'u kambe jomma sebo tabinau nin jama kulu sabab benemba la ko mauludi ya haramu de bidiya de dina kono ko sosoli min nana la o nana jiam wala ba onde bolon jiam wala ba on ka sosulu ye ko sabab fola do ko mauludi dagara boko ni ikele nyake ke chogo nyumana ko munum bala sisa no make do ko mawludi e makarhude mama haramu ya kuma sabana tugo ko mawludi e bidaya haramu de ninde salendo mawlidi bidiya mawlidi haramu donc ambe min fo sunna karamo wiye aye kuma de doni ke bago kam makuni ka bo cinya bangelima mantun ka jamfani do de nabe jamana kono be kuma te jamana kono aba mako bidiya saudiya ka karamo baw fule ni donnu ka kitabu kono nu donnu ka sunna uyenni mawludi to ka prepare datige seko hakke bateke ka jamana la me doni amana ni doni dana ya mimbu kanka dro ka bu yereka nka kuma na in kana doni dogon kana kunko soro lagara ulu kuma na ka mawludi bidiya foni ode abeke amunun ka jamana la du aw da delendo atemmako har ni mo min kuma na kafana ko hikmata law an kunnin ko sugo an ka dade nonu nan ka shika be ambe shika be galon ka chugodi bembe shika ke musrikiya ka bembe shika ke bidiya ka bembe shika ke filibanta ka bembe shika ke tasuma baraka chugodi bente shika ko ka te shika pendila fana nyode fonko de ya to nimburo nonu nyere doni ani nin ka fo nonu doni mo ko ye sunna mo de bi dambe kata salafiya ma ire koroshi kana dowla aw nyana de o ba fore mo ma de no do biro la ikado ka fo la pour ina se ka silamiya defa ka dina defa ka sunna fo menni an i donna an ka biro nan ka fo la ida kole de be daida ko ida be kala de ko an kan da de nyogono an yere dama min be biro kelen kono donc an kana nyogol lago san kana nyogol sapute nunu nye kuma wiya dina ya awu foro de na be dade nyogo na be dumuni ke dina jinya kono chogo me ko ke kala ka dina chiya o tekete munum budda mbi kata sunna ma ye kuma de nama kuma yomal kama do ala bawu nyinen kade
doni ke bawo kamma kunu yo ko jugu belebele bade doni dogoli de do mo fana ye doni dogo yo mali khama do ala be jahannaba ne karafe do ita ko ala kan kisi ala kan tanga balmo ambe min fo doni min fo mawlidi kola o yenninde lesiri tala dina dote bidiya haramu dumunu munum be tomi haramu sogo munum be faga haramu akanu du sunna misiri nyanya fo chogo na ya soraka sunna misiri ay tinyade mawludi furu kana do aka misiru kono mawludi furu o kana do aka misiru kono de mawlidi dumuni akana do aka misiru kono de mawlidi ewa misi fagara asogo kana do ika misiri kono kana tay kaso ni ko ye sunna moy haqiqa ni mi dambi kata sunna ma mawlidi sogo kana mina de akana tika sokono adumuni misiri kana do furu kana do haramu silamiya sarala ni ya don i faraluka mawlidi fetili la i encourage mawlidi fetili la i jenani mawlidi fetili e fana biria haramu wate silamiya sara kuna ka bange ante danni naw ni nyebila sirali de parce que be ka giri kamun na pura kan nimbila mogo kan ni lamme sani kutuba de baka anta jawani rela de ko ekele de ba ko ya ko ya irela fa sa ite se jama e wa be mun fo ko jiya be bake sila qur'ana ni hadisa de be kiri ke mogo ka barate kiri ke qur'an ni sunnaka qur'ana de sunna de be mogo kiri tige mogo ka jama ka kele ani mogo ka kele be kiri tige ni sunnaka chogodi wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yatabinu illa janna wa inhum illa yaqrusuna nkona ko qur'ana kono ko jiya mugo chama ni tuguru ko yere ubi fili ka wala kasirala ute foya o ka batoni ka fena ni bisigate ute foya la ni galon tigete mugo chama te jate de jinya bebe ninke ni mauludi beba ke ni mauludi jamuna ba ke ni mauludi mugo chama ba ke delila tete mugo chama na de labeta qur'ana ni sunna de la chayali into de la qur'ana ni sunna de be kiri tige beka jama keli ani mogo jamate kiri tige qur'ana ni sunna ka mogo ko fana do de munum bala de domba do de obese ka bonye be sika dumuni to de oye ede ka kunko ye ngalon fo dina la e obeso soli bara soli tala de anyo de fo jama kulu saba intemenon ko fe ka be minna ni mogo ye nyogon soso ulu ko fe ka soli ye fu e jonye e ka sosoli fu min te qur'ana kono ate sunna la sebo maswama tabiuna make ni mo wore munun nana nyogon soso ko olu ye jonye sosoli fu falati jate ta ka dinala jate be ijma'u de kai ijma'u sahaba ani tabina ni tabita nunun be bennen ba ka maulurite dina doye haramu bidia alaka an b'a fɛ ka kuma dɔɔni fɛn dɔ kan san'an ka don fɛn in kɔnɔ Sheikh Salih Fawzani a ko afdahu ahal al-bid'ah ولا تلتفتوا للذين يقولون اتركوا الردود سره السنة لبربهاري Sheikh Salih Fawzani ko akwai bidiya mogo la maloya akana ko laje mogo ka kuma wala mogo munun ba fe fo ko aye aradu toy akana ko laje wala aye bidiya mogo la maloya muqbil alwadi ako as-salafi لا يبيع السنة ولا يبيع الدعوة ولو أتى ما أتى فهي أفضل من المال وأفضل من نسب وأفضل من كل شيء مقبل وادي إكو سنة كرمو بادو أتنبي يماني أكو السلفين مغمين السلفية أكو أتي سنة فيري salafi te sunna fere
salafite dawa fere ni ye fen o fen dama salafiya a kawusa nafolo ye a ko a kawusa danbe ye a kawusa fen bɛɛ nin ye ɲɛbila ye n balimaw komi an b'a fɔ n balima ko min ye diɲɛ bɛɛ labɔ sisan ka diɲɛ bɛɛ sɔrɔ fo ala hinana jamana kelen kelen minnu ma n'a tɛ kɛ olu fɛ kɛnɛ kan hali n'i b'a kɛ i b'a kɛ ka so kɔnɔ dɔgɔ la mais i tɛ se ka kɛ kɛnɛ kan min ye saudiya ye o ye ko jumɛn ye mawulidi mawulidi balima ni mawulidi min filɛ nin ye laysa alayhi dalilun min nahiyati tarikhiya wala min nahiyati shar'iyya ni mawulidi min filɛ nin ye dalila t'a la tarikhu sira la dalila t'a la silamɛya sariya la tarikhu sira ciden ka wololi arabiul awwali kɔnɔ sɔsɔli b'a la kuma 7 ɲɔgɔnna de b'a la dɔw ko ciden bangena arabiul awwalu tile 2nan de kuma 2nantigi olu ko ciden bangena arabiul awwali 8nan kuma 3nantigi ko ciden bangena arabiul awwali 10nan kuma 4nantigi olu ko ciden bangena arabiul awwali 12nan kuma 5nantigi ko ciden bangena arabiul awwali 9nan ninye a bangera arabiul awwali ka don jumana nin kuma 5 bo ola na an bora o yoro la a bange kalondo do ko ciden bangena sungalo de ramadan do ko ciden bangena fi sahari safar ko safaru kalodo do ko ciden bangena rajabare ciden yere bangeli don yere fola na akalo yere folo ni sosoli de bala tarihu tigu bolo folo bo lesiri ben ni nawa tarihu da lesiri ben ni nawa kasor mabariku kafuri ani tarihu tigi do ulu ko segeli bolo ka ulu bolo ka haqiqa soro ko ciden bangena arabil awwal konontonna de o don ko de yato doni ke ba ko tarihu yere famfela la folo ciden ka mawlidu min fulani delilani lesiri tala yere tarihu yere la folo sosoli bala nambora o yorola sharia fanala delilate ni mawlidi la delilate mawlida sharia fanala ciden ma mawludu fo mawludu ma ke anyana kas aya sabati ama mawlidi ke sebo ma mawlidi ke utado tabina ma mawlidi ke utado tabina na mawlidi tado bal majhabin nani tigin abu hanifa maliki shafai ahmad ibn hanbal ute mawludu do dina kono yere mawludu ma do dina la unyana ciden fana ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa radd ako ni mugo ni ewa bukhari ne muslim kono konnin dina min fulen ni mugo yo ko kura do ala min ta kono ciden ko ka barabe sakima في رواية مسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد مسلم كان نشوف دولا نمو يبارك نندينا